A bɛ to yen, a bɛ so min kɔnɔ, a bɛ to yen. Ni sigi jɔnna la, o don ni sigi n'a sɔrɔ n'a tɔ fo ka taa n'a sɔrɔ a ma. Ka to ka so kɔnɔ, a bɛ ka bɔ ka taa dugu kɔnɔ ka na don o don, a bɛ ka taa yen. A ɲɛ don a n'o tɛ se ka so kɔnɔ. Non, non. Ni bilali ko saba kɔni dafara, a bɛ bɔ de waati, i bɛ waati de di, n'o tɛmɛna dɔrɔn a bɛ bɔ. Allahu akbar. Aqimu shahadata. Aw ka seereya di. Lillahi Allahu ta'ala jaati kosɔn ka Zalikum. Kana seereya di terikɛ kosɔn. Zalikum. I bɛ min kalama i terikɛ la a fɔ. I bɛ min don i terikɛ n'a muso cɛ la o fɔ, kana teriya lajɛ. Ala de lajɛ. Zalikum. Zalikum. Ka nin fɔ aw muminw ye, aw teri camantigiw. Yu'azu. Ala b'aw waaju. Bihi. Nin de ye. Man. Mɔgɔ de ko don. Kana. Ni maa min kɛra. Yuminu. N'i bɛ limaniya. Billahi. Allahu ta'ala ye. Wal yawmi. Ani don ye. Al akhir. Don laban ye. Mɔgɔ min. Yattaqillah. N'i sirala Ala ɲɛ musoko la. Yaj'al makhrajan. Ala bɛ bɔ sira di. Lahu. I fa. Wa yarzuquhu. Ala ye sira bɛɛ don masa musoko tari ka gɛlɛn a bɛɛ ye. Aa n ka cɛ. Maa caman bɛ talo ye dɛ. Allahu akbar. Wa yarzuquhu. Ni maa min siranna Ala ɲɛ, Ala b'i sɔn. Min haythu. Kabini yɔrɔ min. La yahtasib. I yɛrɛ sigilen tɛ ni yɔrɔ min ye. Aman. N'i ka i ye muso bila, n'i ka la labɔ, n'i y'a labɔ, muso bɛna muso ɲuman d'i ma min ka ɲi ni muso ye. Allahu akbar. Mɔgɔ o mɔgɔ. Yatawakkal. N'i wakali tɛmɛ. Ala Allah. Ala kɛ ka ko bɛɛ la. Wa huwa. Ala hasbuhu, Ala ye wasabaga ye. Inna Allah. Yadu Allahu ta'ala. Balighu amrahu. Ala ye o tigilama sebaga ye a ka ko ɲɛma. Qad ja'ala Allahu A qadran. b'i s'a ma i b'a sɔrɔ. Ni ye wakali saba Ala la, i bɛ fɛn min ɲini, Ala b'i s'a ma i b'a sɔrɔ. Masakɛ n'i ye wakali saba Ala la, i b'a tɛmɛtɔ ye, i tɛ maga a la abada. Allahu akbar. Qad ja'ala Allahu qadran. Ala ye wagati kɛ. Likulli shay'in, ye fɛn o fɛn bɛ dugukolo ka danba la. Wallahi. Karisa n'a muso ci ka di kojugu. Don dɔ saya bɛna wala sɔrɔ. Ko karisa ye wari sɔrɔ don dɔ la, wari in bɛna ban. Allahu akbar. Wallahi. Wallahi muso minnu. Ya'isna. N'olu b'u jigila tigɛ. Min al-mahidi. Hayida yeli la, n'olu jigila tigɛlen bɛ hayida yeli la. Min nisaikum. Kabini aw silamɛw ka musow la, muso b'i bolo sisan a kɔrɔla tɛ hayida ye. In irtabtum. In irtabtum, n'a sigara olu ka lida ko la. Fa iddatuhunna. Olu ka lida. Salasata ashhurin. O ye kalo 3 ye. Wallahi. Muso min bɛ yen. Ɔhɔ. A si kɔrɔbala, a tɛ hayida ye bilen. N'a sera o ma dɔrɔn, olu ka lida ye kalo 3. Ni kalo 3 banna, a bɛ bila. Wallahi. Wallahi. Muso misɛnnin minnu. Lam yahidna. O ma, olu ma hayida ye fɔlɔ denmisɛnya kosɔn. An bɛ masala fila min kan k'a fɔ, muso min cɛ sara k'a to o tɛ dɛ. Masala fila in a bɛ bɛ min kun kan, cɛ min y'a muso bila, a b'o de kun kan. Min kɔni y'a ni cɛ sara k'a muso kɔni to, o lida o ye kalo 4 ni su 10 ye. Allahu akbar. Ani muso ni cɛ y'a bila k'a sɔrɔ a kɔnɔma don, walima cɛ sara k'a muso kɔnɔma to. Ajaluhunna. O muso kɔnɔmaw ka tijalen min ye lida ko la. An yadana hamlahunna. O kɔnɔbara jiginw de ye lida ye. Waman. Mɔgɔ min. Yattaqillah. Siran Ala ye ka muso tɔɲɔni ye k'a to yen. Yaj'al yusran. Ala bɛ nɔgɔya sira den. O tigilamaa ma. Min amrihi. Ka diɲɛ fɛn ɲimi ɲimi bɛɛ la. Zalika. N filɛ ka min fɔ aw ye. Amrullah. Nin Ala ka kiiri ye. Anzalna. Ala ye kiiri min jigin. Ilaykum. Ka taa o ma. Waman. Mɔgɔ min. Yatawakkal. N'i siran Ala ɲɛ. Yaghfiru sayyi'atihi. I bɛ juguman o juguman kɛ musow la, Ala b'o bɛɛ jurumu yafa. Ka b'i ma. Wa yu'azzimu ajran. Ala bɛ sara bonya. Lahu. O tigilamaa ye. Askinuhunna. Aw cɛw a y'a muso minnu furu sa, a ye muso ninnu lasigi. Min haythu. Kabini yɔrɔ min. Sakantum. Aw sigilen bɛ yɔrɔ min, a y'a to musow ka sigi k'u ka lida kɛ. Min wujdikum. Kabini aw ka se la. Wala tudaruhunna. Wujdikum, kabini aw ka se la. An sera kuranɛ lɔgɔw yɔrɔw de ma. Allahu akbar. Wala tudaruhunna. A muso furu sala ka n'u tɔɔrɔ. Litudayyiqu. Mɔgɔ t'a ka sigiyɔrɔ koron. Alayhinna. Olu ka k'u ka bɔ joona, i ka muso wɛrɛ furu ka don so in kɔnɔ, a ka n'o kɛ. Wa in kunna. Nin de ye salabaw ka baara ye. Ko nin de ye salabaw ka baara ye. Bataramɔgɔw. Wa in kunna. Ni a ye muso minnu bila, n'a sɔrɔ a y'u bila dɔrɔn, muso ninnu kɛra. Ulati hamlin. N'u kɔnɔma don. Fanfiqu. A ka balo di. Alayhinna. I bɛ muso bilalen ma. Hatta yadana Hamlahunna, f'a kɔnɔbara ka taa jigin tuma min. N'i y'a kɔnɔma bila, n'a taara so, a bɛ to i fɛ yen de. A tɛ taa so dɛ. I bɛ balo d'a ma. N'a taara so dɔrɔn, i bɛ balo di. F'a ka taa wolo. N'a jiginna, n'a sɔrɔ ni muso ninnu sɔrɔ ka sin di. Lakum. Aw ye a denw ma. Fatuhunna. A ka muso ninnu sɔn. si min sara bɛ d'u ma. Wa'tamiru. Aw silamɛw kɛ ɲɔgɔn ɲamaru. Bainakum. Ani ɲɔgɔn cɛ. Bima'rufin. Ɲuman kelen ni mun ko k'a y'a muso bila n'a n'a f'i ye kuma ɲuman fɔ a la. Wa in ta'asartum. Ni mun ko k'a y'a muso bila i b'a la ta min don i b'o fɔ a ye i ka ɲuman fɔ a ye. Wa in ta'asartum. Ta'asartum. Aw cɛw ni muso y'i muso furu sa muso kɔnɔma muso jiginna muso ko k'a tɛ sin di muso ko k'a tɛ sin di den ma. Cɛ ko k'i bɛ sin di muso ko n b'a di i bɛ nin wari de di i bɛ 2000 de di n ka sin min sara ye cɛ ko ko n tɛ se ka 2000 di u bɛ ɲininkali kɛ min ye laada ye n'u ko ko 600 de ye laada ye i bɛ cɛ bɛ 600 de di muso fana k'a fɔ ko n t'a di ni 2000 tɛ muso k'o dabila cɛ fana k'a fɔ ko n tɛ fɛn di cɛ k'o dabila n'a ye gɛlɛya don aw ni ɲɔgɔn cɛ. Fasaturdi ukhra. E bɛ laban ka na muso wɛrɛ de ɲini. Lahu. I den ye n'o bɛ sin d'a ma. Liyunfika zu sa'atin. Ayiwa an y'a ɲini ni maa min ni se b'i ye. Min sa'atin. N'i bɛ si min sara di i ka sara di. Min sa'ati. Kabini i ka yiriwali la. Waman. Mɔgɔ min. Qudira. Rizquhu n'o ye maa min garisɛgɛ koron. Alayhi. A tigilamɔgɔ n'i kɛra fantan ye. Falyunfiq. E ka sara balo sara di. Mimma. Nafolo la. Ataahu Allah. Ala mana min d'i ma i b'o de di. La yukallifu Allahu nafsan. Ala tɛ ni si wajibiya. Illa ma. Ba mana kɛ fɛn min. Ataaha. Ataaha n'Ala ye fɛn min d'i ma. Yaj'al Allahu yusran. Wajibi don Ala bɛna nɔgɔya kɛ. Ba'da usrin. Gɛlɛman tɛmɛnen kɔ. Wa ka'ayyin. Jeli jeli don. Min qaryatin. Kabini dugu la. Atat. Dugu in yadara. An amri rabbiha. Kaba ma ka yamaru kama. Wa rusulihi. A n'a ma ka kiraw ka yamaru kama. Fahasabnaha. An matɔ y'o sɛgɛsɛgɛli lahara don. Hisaban. Sɛgɛsɛgɛli la. Shadida. Sɛgɛsɛgɛli min ka gɛlɛn. Wa azabnaha. N'an y'o dugu sera lazaba. Azaban. Lazabali la. Nukra. Kɔni bɛ. Fazaqa. Ni dugu in ye nɛnɛni kɛ. Wa bala amriha. A ka kojugu kɔlɔlɔ la. Wa kana aqibatu amriha. Min ka ko laban kɛra. O kɛra ka tiɲɛ ye. Ata Allahu azaban. Ala ye lazaba labɛn. Lahum. Ka bila kafiriw ye. Shadida. Lazaba min n'o ka gɛlɛn. Fattaqullah. A ye siran Ala ɲɛ. Ya ulil albabi. Ya hakilima dungew. Alladhina. Ni ma hakilima dungew dɔ de ye maaw ye. Amanu. Maa minnu limaniyara. Qad anzala Allahu dhikran. Baati Alahu taala ye waajuli jigin. Ilaykum. Ka taa aw ma. Rasulan. A ye ciden caman n'o ye Muhamadu ye. Yatlu ayati Allahi. Ciden bɛ Ala ka kuranɛ ayaw kalan. Alaykum. Aw ma. Mubayyinatin. Aw ni aya minnu bangenen bɛ. Liyukhrija alladhina. Ala y'a kɛ mun kosɔn a ka maaw labɔ. Amanu. Maa minnu limaniyara. Amilu. N'o ye baara kɛ. Salihati. Baara ɲumanw na. Min zulumati. A b'olu labɔ kafiriya dibifin na. Ila nuri. Ka taa limaniya nɔrɔ ma. Wa man. Mɔgɔ min. Yu'minu. Ni limaniyara. Billahi. Ala ye. Wa ya'mal. N'i ye baara kɛ. Salihan. Baara ɲuman na. Nudkhiluhu. Anw masa b'o tigi don. Jannatin. Alijinɛ foro kɔnɔ. Tajri al-anharu. O bolo bɛ boli. Min tahtiha. Alijinɛ foro minnu jukɔrɔ. Khalidina. Ala k'aw n'o dumuni don. Fiha. Alijinɛ kɔnɔ. Abada. Abada abada. Qad ahsana Allahu rizqan. Baasi Alahu taala ye garisɛgɛ cɛɲa. Lahu. O tigilama ye. Allah. Allah kumana ko masa. Alladhi. Ale ye masa ye. Khalaqa sab'a samawati. Ale ye sankolo 7 da. Wa min al-ardi. Dugukolo yɛrɛ fana la. Mithlahunna. A ye 7 da o fana la. Yatanazzalu al-amru. Wahayi bɛ jigin. Baynahunna. Sankolo ni dugukolo cɛ. Lita'lamu. Ala ye nin kɛ mun kosɔn aw k'a dɔn. Anna Allaha. Ko Alahu taala. Qadirun. Ala ye se masa ye. Ala kulli shay'in. Diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. Wa anna Allaha. Ala dɔn k'a fɔ Ala. Qad ahata. Ala ye lamɛlikɛli kɛ. Bi kulli shay'in. Ma ni dɔnni ye. Bi kulli shay'in. Diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Allahu mawlana al-azim. Wa balla rasulul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna. Wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahid. A bila kɛ dɔ na mun ɲini ka dɔ ta i kun koyi. N ko dɔ na mun ɲini ka dɔ ta u kun. Kari tɛmɛna o. An bɛ kari de la. Allahu akbar. Ayiwa sunkalo su 20. Sunkalo su 26. Araka 6. Araka 6 kan. Alifatiha siɲɛ kelen. Alqari'atu siɲɛ kelen. Qul huwallahu siɲɛ 5 5. N'i tilala bɛ asabullah 25 kɛ. N'i y'o kɛ ka tila o ye garisɛgɛ y'i bolo. أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة التحريم. نيارم يكب السورة مدنية مدينة كدو 12 آية فلد بسورة. بسم الله. أي كلام من الله تعالى تغفر جمعي. Ɲɛnɛma labɔlen tigi Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Ya ye nabi ɲuman mun kosɔn tuharimu ma n'i bɛ fɛn haramuya ahalallah Ala ye fɛn min daga laka i ye kabini i ka jɔnmuso Mariyatal Qibtiyi la data azwajika i musow jɛ i b'o de ɲini Ala ghafurun Ala ye yafa masa ye hinɛ mato n'i ye nin haramuya min kɛ a y'o yafa i ye o to yen o tɛ haramu ye kan adamaden ka jɔnmuso tɛ haramu ye kan i ka nafolo tɛ haramu ye kan n'i ko i ye nafolo haramu a tɛ haramu sa i ye muso min furu hɔrɔnmuso n'i ko i y'a haramu dɔrɔn a banna a bɛ haramu ye kan jɔnmuso kɔnɔ tɛ haramu ye kan n'i ka wari bɛɛ ka kan n'i ka to bɛɛ kan kan i bɛ to min n'i ka to i ye to haramu sariya b'a fɔ ko tu to b'a ko to ko a tigɛr'i la fo n'i ye kalili min kɛ i b'o de kafara bɔ i ye kalili min kɛ dɔrɔn i b'o kafara bɔ n'o ye misikina cɛ tan dumuni ye walima k'u fɛrɛ bɔ walima i ka jɔnkan hɔrɔnya walima i ka tile saba sun. Allahu akbar tahillata aymanikum a ka kaliliw foni ni Ala y'o wajibiya kɛ sariya ye aw ye wala mawlakum ale de y'aw dɛmɛbaga ye Ala alalimu ale de ye dɔnni masa ye ala kiri bɛnnen dɔ ka baara rɔ e ka waati ko suma asarra nabi o tuma min nɔ ɲuman ye gundoli kɛ ka taa furumuso dɔ ma hadisan a ye kuma dɔ fɔ a ye dugukolo kan kana to maa k'a dɔn mana min nabaati ni muso in ye kibaruyali kɛ ni nabi ɲuman ka kuma fɔlen Alahu taala ye nɔ ɲuman ɲingi kuma in kan tuma min n'o kɛra a ye muso wele ka a ko e ne ye gundo fɛ n k'e kana fɔ o dun bɔra la ilaha illallah jini y'o fɛ ko ne fɔ ne ye min fɔ ne y'a fɔ la ilaha illallah ne jini y'a f'i ye ko ne ne nafi jumɛn y'o f'i ye a ko kana kuma caya yɔrɔ sa arafa ba'dahu a ye kuma min fɔ a y'a dɔ ladɔnniya muso la a y'a a fɔcogo dɔ fɔ a ye a ko ne bɔlen fɛ e ma ko ko n ko i ni karisa cɛ i ma ko ko n ko i ni karisa cɛ waarada a y'i kɔdin an baden ka bɔ dɔ ma sɔn k'o fɔ bonya ala kira tɛ kuma fɔ mɔgɔ ye k'i dajigin ka kuma jɔ i la k'i malolen jɔlen to a t'o kɛ ko n'ala y'o se d'i ma k'i kan'o kɛ adamaden na na min ko sa k'a bɛ kɛra gɛlɛyaba kɛ sa i y'a fɔ fɔlɔ a y'i k'a la ji nin y'o f'i ye n binna mɔgɔ neni na i b'a fɔ ko kana kɛ ten i tilara k'a fɔ i y'a kɛ tan sa i y'a kɛ tan i b'a fɔ jama la n'o tɛ kana adamaden maloya jama la ko n'an kun k'an ka jɔ nin yɔrɔ kan an kun k'an ka nin kalan sa y'a sɔrɔ lɛri sera n'an kun y'a kalan an ka muradu ye an tɛ se k'o sɔrɔ parce que nin sura in dɔw y'u base yɔrɔ kɛ ko ni muso haramuya k'i bɛ se k'a ta o ye ya ayyuhan nabi o lima a kɔrɔ ko ya ayyuhan nabi o dɛ a ma fɔ ya ayyuhal mu'minuna dɛ a ma fɔ ya ayyuhal ladina amanu a fɔra ya ayyuhan nabi ya ayyuhan nabi n'o fɔra dɔrɔn i ni kira tɛ kelen ye ka n'i yɛrɛ bila o baji kɔnɔ o ba ka bon i ma a ko ya ayyuhan nabi inna ahlalna laka azwajaka allati atayta an tɛmɛn'o kɛ don o e n'o i ma anw y'i musow daga i ye muso o muso n'i y'o furu fɛn da an y'o daga i ye a daga i ye cogo bɛɛ lajɛlen fa n'i ye muso yɛrɛ wele dɔrɔn ka furufɛn don a bolo dɔrɔn a banna fa tɛ wele k'a d'a ma seere tɛ wele k'a d'a ma furusiri t'a la a kɛra i ta ye o tɛ ko yɛlɛ i k'o kɛ ni muso nana sisan nɔ i ma ɲɛ yɛrɛ ɲɛ i la sisan a kɔ tɛ ɲininka a ba tɛ ɲininka o dɔrɔn bɛ tɛ sɔri muso tɛ kɛ furu bɛ kɛ o yɔrɔ bɛɛ a ko ka d'ale minɛ b'a fɔ n'ale fiyɛ suwaji mɔminnu ta anw ta a fɔra k'i ka muso furu ka dan naani ma kelen a filanan i kana muso furu ni fa t'a la fila a sabanan muso cɛtigi i kana o furu muso min ni cɛ b'a kun o furu haramuyalen don i kan a naaninan ye jumɛn ye a k'a sɔrɔ kɛ seere ka bɔ a la a duuru de bɛ furu fɛn fɛn bɔ ka di o nin mana ta a bɛ muso furu a tɛ seere t'a la a bɛ muso furu furu nafolo tɛ di a bɛ muso furu fa t'a la a bɛ muso furu k'a to a cɛ kun N'a ɲɛ bɔra fɛ dɔrɔn a haramuyara cɛ kan, cɛ k'a bila o yɔrɔ bɛɛ. A tɛ lidasigi t'a la, o t'a la, kɛra t'a la. Bon, nin o ye khususiyatu ye. N'a fɔra ko ya ayyuhan nabiyyu kama a banna, o ye ala kɛra de ko ye. Bon, komi u y'a kɛ kuma fila de fɔra nin kuma la. Kuranɛ kɔnɔ fɛrɛlen don, kuranɛ kɔnɔ fɛrɛlen don. Di de kun ka di ala kɛra ye kosɛbɛ. Di ye fura ye. N'adamaden b'a min a b'i kɛnɛya. Kira muso fɛ yen, a muso kɔnɔntɔn in bɛɛ fɛ yen, ni a ye lansara seli dɔrɔn ka bɔ a ka so, a bɛ taa don a kelen kelen bɛɛ fɛ yen k'i sigi i fɛ ka baro kɛ ka sɔrɔ ka bɔ. O ye khususiya tɛ nabi ye, o t'i ta la. N'i ko k'ala kɛra ye nin kɛ, bɔ e ka nin kɛ sa. Ni muso y'i wele sariya la dɔrɔn, an bɛ sariya sigi kɔrɔ sisan. Bon, tuma min ni a nana don fɛn kan, Hafsatu kan, a donnen o ko ko a ko di dɔ bɛ n bolo yan, o na di dɔ di yan. Aa, a k'o ka di n ye, i don ka dɔɔnin o la ka di ma. Hafsatu ye di nɔɔni o yɔrɔ bɛɛ k'a di ala kira ma. Kira ye di min tuma min a mɛnna, tɔ ninnu bɛɛ sigira a mɛnna ma bɔ. Keleya nana jɔ. Dɔ ko ko an bɛna nin ko sɛgɛsɛgɛ k'o ɲɛdɔn. An bɛna nin ko sɛgɛsɛgɛ. Ala kɛra bɔlen ko k'a kun ye di de d'a ma. Di k'a ye di de ko k'a d'a ma, k'a y'o min. Ayisa ko ko kɔni banna, ko di wɛrɛ tɛna min ye bilen. Kira bɛna s'ale fɛ yen tuma min, ale donna dɔrɔn, ala kira bɔra nin fɛ yen ka don ale fɛ yen. A y'i sigi ka dɔɔnin dɔɔnin. Ne ko ko tu nin ye mun kasa goyi nɔfɛ tan? Ko nin ye mun kasa goyi nɔfɛ? N'i y'o fɔ nin na, o ma dɔrɔn a banna. Ale kasa ka di, n'a donna bɔlɔn fɛ ka bɔ bi tile fɛ, sini sɔgɔma i mana na, i mana don bɔlɔn fɛ, i bɛ latigɛlan kasa sɔrɔ a fɛ. N ye nin fɔ, a ko nin tutu ni mun kasa go ye? A ko kasa go ko tuma ko e ye mun? A ko tuma dɔ wɛrɛ min ne ma fɛn wɛrɛ kɛ, n ma karisa fɛ, a ye di de di yan. Di ni nin kɛra di nin kɔni, nin di kasa ka go kojugu. Ne ko a kun a bɔra. Ni bɛ mɛ fɔlɔ bɛ siri bɛɛ la musow fɛ, i tɛ kɔrɔ dɔw la. Ɔ, n'a mɛnna n'i ye ala teri ye sa, a bɛ n'i bɔ a kalama komi nin ye ala kɛra ala teri ye. A bɔra, a sera nin fana fɛ ko n'a seri fɛ yen, i ka n ye min fɔ i k'o ɲɔgɔn fɔ a ye. I ka ko nin ye mun kasa ye nɔfɛ tan? A bɔra, a taara don min fɛ ko nin ye mun kasa ye nɔfɛ? A taara don min fɛ ko nin ye mun kasa ye nɔfɛ? Mɔgɔ saba ye o sɔrɔ k'o bɛɛ bɛ min k'a la, muso tɔw t'o kalama. Olu y'o kɛ min kɛ, ala nana kɛ dugu jɛra. Dugu jɛra, ala kɛra lansara seli, a taara don ni muso in fɛ. Nin tɛ nin kalama. A donna yɔrɔ min kɔrɔ, a ko ko a ko i tɛna n ka di in dɔ d'i ma? Ko ayi, ko n t'a fɛ. N tɛ di in fɛ. N ko nin don, haramuya kɛra min na, o ye nin ye. A y'i ba di la, ko n tɛ di fɛ min kɛ, ala y'a jalaki, o mun y'a to a ye bin haramuya? O ye kuma kelen ye. N'i ye dumuni haramu, dumuni fasɔn bolo, n'i ye haramuya, n'i kali, i bɛ kali de ka fara bɔ taa dumuni haramuya kan. Kuma filanan, Mariyatul Qibti, o y'a ka jɔnmuso ye. Kira nana don, a nana, a bɔra lansara seliyɔrɔ la, a donna a ka so, a y'a sɔrɔ Hafsatu ko a ma k'a bɛna taa bɔ a fa n'a ba ye. Ala kɛra o k'a ka taa. Ale taara, kira ye jɔnmuso in wele ka na don a ka so. Jɔnmuso nana don ale ka so, kira ka fara jɔnmuso fɛ yen. Ale taara, ale seginna ka na. Ale nana sɔrɔ kira ni jɔnmuso bɛ so kɔnɔ. Ale y'i sigi da la fo ala kɛra ka Ka tila o tilalen a y'a jɔnmuso fɔlɔ bɔra ala kira nana bɔ tuma a sigilen a bɛ ka kasi kira y'a wele ka dɔ ko mun kasi dɔ aa a ko ne ko n bɛ taa bɔ so i ko sɔrɔ i ko ne ma ko taa bɔ so ja nin de b'i kɔnɔ i ma ne ka hɔrɔma dɔn n ka so kɔnɔ n ka don na ka taa i ka jɔnmuso ɲini n ka so ɛɛ e ma hɔrɔma si dɔn ne ye kira ko aa kana nin wɔyɔ a ko n ka jɔnmuso tɛ wa ko a ko i jɛ ɲinini kosɔn n y'a haramuya n ka kana fɛn fɔ maa ye n y'a haramuya i kana fɛn fɔ maa ye ɛɛ kira bɔra ale fɛ yen dɔrɔn ale ye ko kɔngɔ ani Ayisata cɛ kɔ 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 o yɛrɛ ko fɛn ta kɔ kɔ ɔhɔn ɔ ɛɛ telefɔni ni de ye telefɔni ye tuma min ni ne ko muso k'a kɛra cogo di a ko n tɛ hɛrɛ f'i ye a ko hɛrɛ fɔ n ye a ko ala y'an wasa n bɛ sera ka jɔnmusonin tɔɔrɔ la sa parce que kira ka taara don maa kelen ta tɛ ni min kelen ta i bɛ se k'i sago fɔ a ma n'o tɛ maa kelen ta tɛ bɛɛ n'i ka jɔnmuso don nin b'a bolo ye ko ala y'an wasa n bɛ sera ka jɔnmusonin tɔɔrɔ la a ko muso hɛrɛ fɔ ɲɛna ko n ye hɛrɛ de f'i ye koyi o y'a taga filɛ ci ɲɔgɔn na o y'o ci ɲɔgɔn na kira bɔ ani nin k'a dɔn ani tɔw k'a dɔn a si ma kɔrɔya si ye bon ala kɛra nana bɔ ko kalama a ye ale Ansata wele a ko ja ne ye n ka gundo fɛ yen n ye kanu fɔ maa ye e y'o fɔ maa ye maa karamɔgɔ ka gundo ani ka numu ɲuman ka gundo a haramuyalen don i ka maa wɛrɛ k'a dɔn kelen filanan min bɛ yen n'an b'o fɔ moridenw ye aw minnu ni mɔgɔw bɛna o sɛgɛrɛ n'u mago ye a kana to maa k'a dɔn ko karisa nan'i fɛ yan nin baara la ni maa y'a tigi bɔtɔ ye fɛ i b'a fɔ a nana n fo aw ye moriw ye maa bɛɛ bɛna n fo a ban a n'a kun min na kana fɔ maa ye muso i cɛ ka gundo i kana to maa k'a dɔn i cɛ ka gundo kana to maa k'a dɔn ni nin kɛlen wala ale hakili la ko fɛn tɛ b'o la adamaden ka gundo n'i y'a farasa fɛn bɛ bɔ a la san i ka nɔgɔ ɲuman tɛ a kɛra la ko kira muso y'ale ale bilara kira degere la i n'a degere yɔrɔ ka jan a muso y'i ye i bɛ bonya dɔ sɔrɔ nka i ma don a degere kɔnɔ nin fɔlen sa a bɛna dɔn kojugu ye tuma min fo ala bɛna min fɔ an ye sa. Kira kɛlen ka nin fɔ ale ye ayiwa ala ko cogo di falamma tuma na min nabbaha ni ala kira ye ba ye a y'a sida kira kɛlen ka muso in kibaruya bihi ni gundo in ye muso in ko a ma jɛn don anba'aka haza n'o ye nin kibaruya f'i ye ala kira ko nabba'ani al-alimu masa min bɛ fɛn bɛɛ dɔn o de y'a ne kibaruya n'a ye al-khabiru masa min ye dugulen ye bɛɛ fɛ yen ni aya jɔra aya min bɛna da ka sa ala ko cogo di kira ma fɛn fɔ dun dɛ kuma bɛ ala de bolo sa in tatuba e Aisha ni Hafsata n'aw fila sɔnna ka tuubi ka taa Alahu taala ma a ye nabi ɲuman ka kuma min n'o fɔra n'o jar'o ye n'aw y'o gundo cari n'aw a y'o min kɛ n'aw sɔnna ka tuubi a ma faqad sagat qulubukuma ba aw fila kɔni ye lamɛnni kɛ ka taa kibaruya in ma aw fila dusukun ye lamɛnni kɛ a jar'aw ye ala kila o de kosɔn ala kira ko La tushmiti la tudhiri shamatata li akhika fayarhamuhu Allah wa yabtalika. I balima silamɛ kana yɛlɛ bɔra k'a la ko y'a sɔrɔ k'a da kɛnɛ kan i y'a ye cɛ i y'a mɛn min ye karisa sɔrɔ wa a ko n'i y'o kɛ yɔrɔ b'i kɔrɔ ala bɛɛ n'i y'o sɔrɔ ala bɛ hinɛ o la a b'e jarabi e b'o ɲɔgɔn kɛ. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wa sallam. Ayiwa a ko cogo di. Wa in tatuba wa in tazahara n'aw fila ye ɲɔgɔn kɔrɔ dɛmɛ ale nabi ɲuman kan. Fa inna Allah a ye fɛn a y'a ɲɔgɔn kɔrɔ dɛmɛ fɛn na fɛn min ka go a ni ye. Fa inna Allah i k'a dɔn Alahu taala wa ala tigi tigi mawlahu ale de ye nabi ɲuman dɛmɛbaga ye. Wa Jibrilu Jibrilu y'a dɛmɛbaga ye. Wa salihul mu'minina mumini ɲumanw bɛ nabi ɲuman dɛmɛbaga ye. Wal malaikatu o bɛɛ bannen kɔ mɛlɛkɛw ba'da zalika ala ni muminu ka dɛmɛ tɛmɛnen kɔ zahirun olu bɛɛ ye nabi ɲuman dɛmɛbaga ye. Nin ye ala de ka kumakan ye dɛ. Bon ni munafiki wulila ala kira kama dɔrɔn i bɛ mumini ɲumanw wulila i kɔrɔ k'i jɔ. Ayi a bɛ ten de koyi. Salihul mu'minin nin don Seydina Abubakar wulila k'i jɔ Seydina Umaru wulila k'i jɔ ko k'u b'u denmuso furu sa. Aa denw y'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ nin tɛ kodennin ye nin tɛ kodennin ye sa. Kabini a tɛmɛna n'i ko k'i bɛ kira kun ka kuma dɔ fɔ Ayisata ɲɛna a b'a fɔ he he n to lafiya rɔ han kana ni ala bila ɲɔgɔn na ala tɛ cɛ in ka ko tulonkɛ la kana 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 ni kana ni ala bila ɲɔgɔn na dɛ a b'o de f'i ye. Ala ko cogo di. Asa a bɛ se ka bɛn arabu nabi ɲuman ma. In talaqakunna ni nabi ɲuman ye aw bila an yubaddilahu a bɛna mafalen azwajan furumuso caman na khayran minnu ka fisa minkunna kabini aw musow ka tɛmɛ aw muso ninnu kan muslimatin o silamɛmuso caman bɛ ala bolo mu'minatin o mumini kalasilen muso caman bɛ ala bolo qanitatin o ala batola caman bɛ ala bolo tayyibatin o tubibagamuso caman bɛ ala bolo abidatin o ala batobaga caman bɛ ala bolo sayihatin o sunbaga caman bɛ ala bolo musow la sayyibatin o finitigi caman bɛ ala bolo wa bukara n'a npogotigi caman. Allahu akbar. Ni sunkalo sera ni kira musow jalakira ni kan min ye o ye mun kɛ o ye denmisɛnninw ka saraka ɲinikan ye ka sunkalo bonya sɔrɔ n'a ye ka sunkalo karama sɔrɔ n'a ye. N'u nan'i jɔ ka intatuba dali daminɛ ni muso ɲuman minnu bɛ yen i b'u ni ɲɔw bɔtɔ ye ka d'u ma o don ɲɛɲɛ de bɛ bɔ ka d'i ma ka ɲɔ de bɔ ka d'i ma walima ka sɔkisɛ de bɔ ka d'i ma o tun bɛ denmisɛnw b'o dɔn sisan ta u t'olu bɔ ko wari de bɔ ka d'olu ma. Allahu akbar. أيها الذين يا أمغو آمنوا ما من لمن قوا أنفسكم أي كسبوا يا كاير كون كشي وأهليكم مسو نادم كل كشي نارا كبت اسم تورما وقودها اسم من تقولنا الناس ويا دين كافري والحجارة أني فرقوا من غيرك على جو جو بتودي يا تسوع تقولنا عليها ملائكة ملائكة بك جانا مجردي غلاظ ولدسكون جالندو شداد فمبدين بولا لا يعصون الله وملكا نون تعالى كتا ما فنا أمنوا يأمرني مية ويفعلون ما وملكا نون ولي يؤمرون أبو يأمرني مية يا أيها الذين يا أمو كفروا ما منهم كافر يرى لا تعدوا كافر تعتهم يا أيها الذين كفروا من كل درندو كل دبي كل يا أيها الكافرون يا أيها من فلتة من تا نيده نفل القيامة دون الله ردون يا أيها الذين مؤمنون تعالى سامنا سي وبيسجني ورنان دي مسيسا على وجهه يا أيها الذين يا أمو ما منهم كافر يرى لا تعتذروا أو كنابو كافر لزرافك اليوم بدون أن ينال القيامة دنيا إنما تجزون ما إنما وبنا أسرفين سرد الله كنتم أو كيرا تعملون بفهم بارك أو مبانا وكبنا القرآن دمنا أيات دمنا يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رأينا وتمنى النودي ni i jigintɔ la a tun b'a sigi kunkolo kɛ i bɛ sa. Kana fɔ i ka i karamɔgɔ ma ko naloma. Ale ye ba ye min sɛbɛn i tɛgɛ kun i kun t'o dɔn. Masa min y'o dɔnniya d'a ma o y'o bonya da o bonya d'a kan. Kana fɔ i ka nabi ɲuman ma ko naloma. A daminɛ n'o de ye ya ayyuha alladhina la taqulu ra'ina. An bolo o la. أن يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. يكوكم من إلى هي رد مني صبلي هي رد مني دواوي. إن الله إن الله مع الصابرين فالنسبة للصبر بوكا. أيوة من قتله أقول يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم على رد من نفسا. ممنوع بانا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى مين ما فقع تجر سربو وواجب يروك ربنا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام فقعوا دل من يوم سكرا كان أبنا لبن منا يا بكي إيه نسكي لما كان لما يتغربا يا بكي إيه نتغربا من سكي نتلبنا يا بكي على الله n'a kun ye ne ala ja n bɛ da sɔgɔ i ɲɛ nka sa n ma da sɔgɔ i ɲɛ komi i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah n ye dayɛlɛ i ye dayɛlɛ o ye jumɛn ye n bɛna min fɔ a k'o lamɛn ko dɔ y'a ka juru ta a tigi tunun b'a la ala k'an ɲɛ yira ɲɔgɔn na. يا أيها الذين يا يا أيها الذين يا أمغو آمنوا أو لمن يلمني الله تعالى توبوا أو كتوبي كسجين إلى الله كتعلم توبة توبي ولا نسوها مي توبي جلني توبي جلي توبي وقت من يبي يكون على يمين قدسك ما أبدا n'i y'o ŋaniya siri i bɛ ka min kɛ i k'o wuli i k'o to yen i k'a dabila n'i y'o kɛ i kun bɛ fini fasɔn minnu don ka sɔrɔ i ma tuubi n'olu tɛ bɛn ala ma i k'o finiw to yen n'i y'o kɛ teri minnu kun b'i fɛ ni n'olu tɛ ala ko yir'i la i ka fara olu bɛɛ la minnu kɛra ne ye tuubi tuubi ɲuman ye. Teri kun tɛ taa juguman ye. عن المرء لا تسأل وابصر قرينه فإن القرين بالمقارن يقتدي. ni adamaden ni tɛ cogo to a la ka n'a ɲininkali kɛ a teri filɛ n'a ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ dugu kɔnɔ n'i y'o ye dɔrɔn jogo min b'o la o b'a terikɛ la. Ni muso bɛ baɲabila bɔli la n'a ni minnu bɛ dɔn a bɛ fɔ dugu kɔnɔ ko minnu ye sungunba n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a sera i ma i yɛrɛ muso ye sungunba de ye n'i banna k'a fɔ i siran n'a ɲɛ. Fo adamaden k'i teri yɛlɛma i ka si dilan yɛlɛma n'a fɔra ka si dilan yɛlɛma fo i ka bɔ i ka matilan kan nka sa k'a sɔrɔ woro dɔ b'i bolo i ka so kɔnɔ su lɛri dɔ b'i bolo ka ala wele n'o ye n'o kɛra si dilan yɛlɛmana. Allahu akbar n'a ye nin kɛ a dɔrɔ rabbukum aw ma an yarhamakum ala bɛna hinɛ aw la an yukaffira sayyi'ati wa bɛna aw ka jugumanw min ankum ka bɔ aw ma wa yudkhilakum n'a ye nin kɛ a bɛ se ka bɛn aw ma bɛna aw don jannatin alijinɛ forow kɔnɔ tajiri lanharu kɔfolo bɛ boli min tahtiha alijinɛ foro minnu jukɔrɔ yawma don min la yukhzi llahu nabiyya ala tɛ nabi ɲuman malo don min walladhina a b'a bɛɛ fɔ duguma sura ninnu de fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ n'a b'i kɔnɔ ko ala bɛ ala kɛra lamaloya a ko ko k'o f'i ye ala tɛ nabi ɲuman malo alikiyama don a t'o kɛ a tɛ ani mun wɛrɛ walladhina a tɛ maaw lamaloya amanu maa minnu limaniyara maa o kafara nabi ɲuman ka alikiyama don o de kosɔn silamɛkɛ n'i ko ala ma dɔrɔn ko ne ye seli min kɛ n y'a kɛ ni n denw ye ala b'a fɔ ko u wele ka don i tɛ maloya yan bi n'i da ye min fɔ o tɛ lasegin. O tɛ nin ye dɛ inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya anw masa an b'an ka kiraw dɛmɛ an bɛna maaw dɛmɛ minnu mana limaniya an b'u dɛmɛ diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ yan n'i ye wari kɛ ka ala kira dɛmɛ alikiyama de i tɛ ɲininka o sɔrɔ cogo la ni ɲininka la kuma nabi ɲuman malo la. I ye fɛn fɛn ta ka ala kira bonya n'a ye i tɛ ɲininka o sɔrɔ cogo la alikiyama don ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Allahu akbar nuruhum mu'minun ka nɔɔrɔ yasa o bɛ taama o ɲɛkun tilenna la an'o kiniyan fan fɛ minnu b'a fɔ rabbana ya anw ma atmim nurana e ka anw ka nɔɔrɔ dafa lana an ɲɛ ala e ka yafa lana anw ma i k'a dɔn e Alahu taala qadirun ye se masa ye ala kulli shay'in ɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka bɔ du ka jigin sa ni rabbana fɛn bannen ye yan. Allahu akbar ye nɔyima e ka kafiru kɛlɛ ni ban ye wal munafiqina munafiqu kɛlɛ ni nɛn ye ani huja ye i ka kɛlɛ giriya munafiqu de kan olu ta ni bɛ far'o kan kosɛbɛ kɛ kafiri ma fisa ni munafiki ye dɛ kafiri bɛ jahanama sanfɛla dilan munafiki b'a dumama de la o munafikiw bɛ firawuna jukɔrɔ firawuna ka palais bɛ jahanama kɔnɔ yɔrɔ min munafikiw ta b'o duguma Allahu akbar munafiqu laban yɔrɔ jahannam o de ye jahannama ye laban yɔrɔ cɛjugu yɔrɔ ni jahannama kɛra maa min laban yɔrɔ ye Alahu taala ye ntalen gosi maaw ye maa minnu kafiriyara ni m'o dɔ ye nabilayi Nuhu muso ye ani nabilayi Lutu muso n'i ye kɛra kafiri ye kaban a kɛra k'i ɲɛna ko bonya b'i ka kisi t'i ye ni maa kan ka kisi donc iman fila ye muso kun kan ka kisi ntalen dakun ye o de ye n'i ye kafiri kɔni k'a dɔn dɔrɔn o tuma min fɔra nɔ k'o lamɛn kaana taa muso fila in kun kɛra taa taa den o bɛ jɔn fila ka furu kɔrɔ kabini anw masa ka jɔnw na salihayini min ye jɔn ɲuman fila ye fakhanatahuma muso jugu fila in ye jɔn ɲuman fila in janfa nabilayi Nuhu muso kun b'a fɔ o tɔgɔ ye ko Wahila o b'a fɔ a ka mɔgɔw ma ko nabilayi Nuhu ye fatɔ ye nabilayi Lutu muso o tɔgɔ ye ko Wahila o b'a fɔ a ka mɔgɔw ye ko ni dunanw nana n bɛn'o ko fɔ aw ye ni dunan jiginna sufɛ dɔrɔn a b'a ka fini ta a bɛ bɔ ayiwa dunan dɔw nana an fɛ yen Allahu akbar ala ko cogo di jɔn ɲuman fila in ma se ka nafa ɲa ani ma ka o muso jugu fila in ma kabini ala la seyi'a foyi den kelen na o ko muso jugu fila in ma o dogola aw fila ka don a naara jahanama tasuma kɔnɔ ka fara donbagaw kan ala ye ntalen da maaw ye maa minnu limaniyara o ye firawuna muso ye wagati min ni maa kɔni kan ka juguya firawuna muso kan ka juguya muso kɛra mumini ye k'a yira mumini de i bɛ to kafiriw gansan cɛ ka ala bato kafiriya dan kun ye firawuna ta a muso ba ko muso tun bɛ ala bato Allahu akbar i waati min ni muso in ko a y'a sɔrɔ bɛ k'a lasaba ko rabbi ya ma e ka so jɔ li ne ye indaka i yɔrɔ jannati alijinɛ kɔnɔ yɔrɔ bɛ ala ye kasifu k'a ye a y'i to k'a ka alijinɛ ye ala ye ka ne kisi min firawuna ka bɔ firawuna tɔɔrɔ ma a n'a ka baara jugu tɔɔrɔ ma ala ye ka ne kisi ka bɔ mɔgɔw tɔɔrɔ ma azalimina maa minnu kɛra yɛrɛkuntɔɲɔnenbaga ye e ka Mariyama kosuma min ye Imurana denmuso ye Mariama min ahsanat farjaha a y'a ka taafe bolo tanga ka bɔ jɛnɛya ma o kɛlen anw masa ye fiyɛli kɛ fi Mariama la kabini an ka ni la n'o ye Seydina Jibril ye Mariama ye tiɲɛtigiyali kɛ bikalimati rabbi n'a ma ka kumakan bɛɛ lajɛlen ye a n'a ka kitabu bɛɛ a ye tiɲɛtigiyali kɛ n'Ala ka kitabu bɛɛ ye Mariama kɛra minal qanitina Ala batobagaw dɔ ye ye mara kofɔ suran ye mawanga don salasuna ya sabi saba de bɛ sura in kɔnɔ bisimilayi. أيوة بسم الله أي كلام ده من الله تعالى تبارك ما الرحمن ني نما لبولن تجي الله تعالى الرحيم لا رين كرجلن تجي دو تبارك الذي مسك هيرك تشا يلي الملك مرب مسابي ملو وهو مسامي قدير الدي سي مساي على كل شيء يفنجلن بلا جلنغا الذي مسامي خلق الموت الدي سيدا والحياة الدي ينما يدا ليبلوكم أيوك من غسوك أو منهم بينما لك أو جربي أيكم أو سمي أحسن من شكي عملا بار الله وهو على العزيز الذي يغلب المساء كما سيكون الغفور غفر مسد ما من ما من تبر كتاما الذي مسمي خلق سبع سماوات أي سمولولم لدا سباقا وكبلي أو سامبه ما ترى إتيلك في خلق الرحمن الأمر مساك سجلنا من تفاوت يرد يكون يرين بولي مكت بن يرينغا ترجل البصر ترجل البصر إكي إني رب للسجين هل ترى إني سامولو فلاس إذا تلنو قاتلو كورا هل ترى من فطوري يلي نبي تشيدا لوا على الناس نجيب ترنا لا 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 ترنا فطور تشيدا ترنا الله أكبر وتبنونغو ارجع البصر إيكا نينا فلالة سنغو كرتين شنفلا ينقلب البصر نو كلا نيبسني إليك كتيمة خاسيان أكمد غيلمبي أما اللي وهو نيه أبغى تبغى كابود تشيني يلي مثلا الله ولقد زينا السماء الدنيا جوا فنيا فلشين كلي إتفرما نيا فلشين فبفرما نيا فلشين سبفراكا نيا فلشين نودو كسوك على تقو نبكا كأوديش جكلا أتصابو ينيندي جنونجيلا نيا فلو n'a filɛ filanan min ye o kɔ o tɛ ɲɛ ka porokoto ka filɛli ye ɲɛ ka porokoto filɛli o ye yafalen don min ye dabɔnkuma ye sa o ma yafa dɛ. K'a di Buye ma a di k'a di Karimu ma k'a laminɛ k'a lase ni ko a di Karimu ma a damaratɔ dama don. الله أكبر ولقد زينا السماء الدنيا ولقد زينا السماء ولقد زينا السماء والله أو مساء سانغلو مسري الدنيا من قصر دوغلو لا بمصابيح أنا مسري ندولو منوي وجعلناها أي سانغلو أي دولو منك رجوما غمري للشياطين الشيطان يمبوناي وأعتدنا عذاب السعير من نكال عذاب أنيو لبن لهم قبل الشيطان وللذين وعذاب جهنم جهنم كلا عذاب رموي كفروا ما منهم كافريرا نومي وبئس المصير لما يرش جويرا نوي جهنم نومي نوي جهنم الدوم فلي جهنم كونو سمعوا تغيظا وبمنكام وبومي سمعوا شهيقا وبكرنغام بامي لها جهنم لا هذا جهنم أبيك ولي إنا فا دغاب ولي جومي أبي سوريا تتميز أبي إنك تشيكابوني وانا من الغاية على نمونا منا كجوكو سو كلما ما شو بس كافوكو غمرو على كفر علىك فني ما باتر الدين أين نويجونا أكوزلين أبي إنك تشيكابوني وانا منا الله أكبر تبا ألقي فوج n'u ye jamakulu dɔ fili فيها jahanama kɔnɔ سألهم خزنتها n'olu filila o yɔrɔ gardien o b'o malika min bɛ k'o jahanamaso gardien o b'o kafiriw ɲininka ألم يأتكم نذير yala bagabagalikɛla mana aw ma wa قالوا n'o kɛra kafiri ninnu b'a fɔ bala bagabagalikɛla nana an ma قد جاءنا نذير walayi danganiya ɲɛma bagabagalikɛla nana anw ma فكذبنا anw yɛrɛ de ko n ye nkalontigɛli kɛ an ko tiɲɛ tɛ وقلنا anw ko ma nazalallahu min shay'in ko Alahu taala ma foyi jigin إن أنتم an ko olu ma aw ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa fi dalalin f'aw bɛ fili la kabirin fili min n'o ka bon وقالوا n'o kɛra malikaw bɛ tila k'a fɔ kafiri ninnu b'a fɔ malikaw ma لو كنا walayi n'anw kun kɛra n'an bɛ mɛnni kɛ ni faamuya ka mɛnni ye أو نعقل walima n'an kun bɛ hakili sɔrɔ ni miirina ka hakili ye ما كنا an kun tɛna kɛ fi asahabi sayiri sayiri jaramaso dunke dɔ ye اعترفوا kafiriw ye dɔn jɛnɛli kɛ بذنبهم n'u ka jurumu ye yɔrɔ diɲɛ bɛɛ fi asahabi sayiri sayiri dunkew ye إن الذين y'a dɔn maa minnu يخشون ربهم maa minnu bɛ siran u ma ɲɛ بالغيب ko dogolen na لهم مغفرة maa ɲɛ t'i la i yɔrɔ min maa ɲɛ t'i la yɔrɔ min i bɛ siran ala ɲɛ k'ala kuta ko ye k'a to yen maa si ɲɛ t'i la i t'i ɲɛ kɛ walimuso filɛ n'anw ɲinɛ y'i kun biri ka sɔrɔ n'a tɛmɛna i ɲɛ k'o kɛ k'a filɛ e tɛ ala ɲɛ siran jɔn ye لهم مغفرة maa minnu mana siran ala ɲɛ ko dogolen na yafa b'olu ye وأجر baraji b'u ye kabirun baraji min n'o ka bon n'o ye alijinɛ ye وأسروا wa sirru adamadenw n'a y'aw ja a ye gundoli kɛ قولكم a b'a ka kuma min fɔ n'a y'a ja a y'a fɔ dogo la أو اجهروا walima n'a y'a ja a ye bangeni kɛ bi n'a ye kɛnɛ kan innahu i k'a dɔn Alahu taala ale de ye dɔnni masa ye bizati sudur i dase i dalen i b'i miiri min de i dusukun kɔnɔ ale b'o kalama n'a y'i diya ka kuma fɔ kɛnɛ kan n'a y'i diya fɔ dogo la a bɛ kɛ ale Ala ma naam ala naam tiɲɛ don ala ya'lamu man yala ala tɛ maa dɔn wa خلق maa min n'a y'o da وهو ala اللطيف ale de ye hinɛ mankaman tigi ye الخبير ale de ye dugulen ye adamaden bɛɛ lajɛlen yɔrɔ هو ala الذي ale ye masa ye جعل الأرض ala ye dugukolo kɛ لكم aw ye dalula kolofɛn ye فامشوا aw ka taama في مناكبها dugukolo fan fɛ i bɛ taama i sennankolo dugukolo t'i sen i sen nɔ n'i ye nɛgɛ don i sen nɔ o bɛ nɔ ka ban i bɛ da i farilankolon i b'i da dugukolo kan a t'i nɔ n'i ye dɛbɛn da n'i bɛ to ka da k'a b'o nɔ misi wolo i b'o da i bɛ da o kan a b'o nɔ fo ka taa wo sɔrɔ. Waaleykum salaam. Han? Ahan. وهو اللطيف الخبير. ألا يعلم من خلق. I b'a siɲɛ ani 28 i bɛ 8 kɛ ka 20 kɛ ka 100 kɛ ka aminan ko fɔ ka sɔrɔ ka kɔlɔsi da i kunkɔrɔ ka sunɔgɔ n'o kɛra dɔrɔn a banna ni min don a bɛna f'i ye yɔrɔ a jate yɛrɛ 129 de ye e ye kelen bɔ a la sisan o ye a dama gundo ye wa bon istikhara don awɔ n m'a f'i ye n ko ni maa nana n'a a mɔkɛ ka kitab lasara gafe kɔrɔ i yɔrɔ walima a fa ka lasara gafe kɔrɔ k'i k'a kalan kana a fɔ k'i b'a dɔn dɛ gundo dɔ de b'a la ka n tigi bila ka kelen in bɔ a la sisan a y'a kɛ jarabila bolo ya jate ye 129 de ye a tigi ye kelen in bɔ a la a y'a bɔ a la ka da kun dɔ de kan a karamɔgɔ de y'a fɔ a ye n'a karamɔgɔ y'a fɔ a ye bon n'i y'a bɔ a ta la n'i y'a kɛ 129 ye n'i y'a kɛ 129 k'a kɛ dɔrɔn i t'a ye ayi fɛn min kan ka yiri i t'a ye. Voilà. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير يعني إن بطش ربك لشديد يبوس ده فرانا يقولوا شنابا ني فرانا كلا يبو أسمان إما هو كاري سكلي ibejila ma ni ibeda ji ka kalain kalamain ta ka jila ma ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir inna batsha rabbika la shadid ibaka shiya sabani chado ni musodo ala ya'lam man khalaqa huwa al-latiful khabir inna batsha rabbika la shadid bisa kan nushinani ni alam ga badi al-matrima aba minna min dun kono dim baba kɔnɔdimi bana jugu don dɛ fɛn fɛn bɛ yen n'a b'a adamaden minɛ bana o bana bɛ mɔgɔ minɛ i n'a fura bɛ si ɲɔgɔn kɛrɛfɛ bana o bana b'i minɛ i n'a fura bɛ si ɲɔgɔn kan ayi ne t'a dɔn n'i yɛrɛ bonya mɔgɔw ɲininkali ma bana b'i fa kɛ. Ni dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ sudonyɔrɔ la dɔn a n'a tigiw bɛ ɲɔgɔn fɛ sudonyɔrɔ la ko na sini kɔnɔdimi y'a minɛ ko a tigi fɛ ale yɛrɛ fana su bɛ don bi kɔnɔdimi man ɲi dɛ ne yɛrɛ n terikɛ dɔ kun bɛ ko Dirisa sorikɔlɔ fɛ yen faraso julakɛ min fɔlɔ ye faraso jɔ misiriba da la min fɔlɔ ye faraso jɔ ale ka a fatura a denkɛ dɔ tun bɛ ko Dirisa o y'an tɔɲɔgɔn ye o ni somɔgɔw jiginna ɲɔgɔn na wariko la k'a ye wari ta ka na a nana Bamakɔ yan a nana a ma taa jigin u ka so dɛ a nana jigin ne yɛrɛ fɛ yan ani n bɛ si muso fɛ so kɔnɔ madame Sise de kun y'a en 50 o kɛra en 54 en 54 maa min n'u cira ɲɔgɔn na ko na wari a ma sɔn ka wari labɔ joba jo b'u bolo u y'a don o kɔrɔ jo jo y'a minɛ a minɛnen a wulila ka taa furakɛ ne taara karamɔgɔ Bajugu fɛ Sɛbɛdugu sani ka ne na a y'a sɔrɔ u taara n'a ye Manden kɔnɔ k'u bɛ taa furakɛ a sara ye a sara k'a muso lajɔlen don muso jiginna denkɛ u y'o tɔgɔ d'a la n bɛ kabako de f'i ye han den min tɔgɔ dara la o de fana banna kunnafoni fɛn k'a ba a y'a sɔrɔ a muso u y'a su don kɔnɔ a y'a sɔrɔ muso jiginna tile fila n'a fatura denkɛ t'ale bolo a ye muso furu denmuso de b'a bolo denkɛ t'a bolo muso jiginna sisan a y'a sɔrɔ komi a ye ne sira labɔ a fa tɛ nin ye muso jiginna a ko ma ko ni ko den ko ka den tɔgɔ ne ma ko k'o tɔgɔ da ko k'a tɔgɔ da ne la n'ale banna ne ko k'a tɛ tɔgɔ da ne la a bɛ da a yɛrɛ de la caman t'a bolo dumuni kan ka kɛ alamisa don n b'a ɲininka kalan ne ma denmisɛn ninnu fɛ a bɛ taa a dumuni yɔrɔ la ba bɛ so kɔnɔ a jiginnen kura cɛ banna den dɔ kan ka da ne la a tɔgɔ bɛna da a la ne de ye y'a tɔ a tɔgɔ da a la parce que n'o kɛra a bɛna lakodɔn ni maa sara ni caman t'i la so kɔnɔ dɔrɔn i bɛ a banna o de ala sago sago alamisa don sɔgɔma o ka so fili kɔrɔ misiri ka ɲɛsin yɔrɔ sera misiriba ma ma bɛ yen nɔ dɛ Allahu akbar Famushu aw ka taama fi manakibiha dugukolo kɛrɛw fɛ aw ka dumuni kɛ kabini Ala ka garisɛgɛ la a ye min da aw kosɔn adamadenw kun ni ka bɔ kaburu kɔnɔ ilayhi bɛ ka taa Alahu taala de ma min tun ne b'aw ɲininka yala aw hakili lasigira wa masala Masa min ka fanga bɛ sanfɛ aw hakili la sɛbɛ k'a tɛna se ka dugukolo fara n'aw ye walayi n'a ye dugukolo fara n'aw ye i bɛ dugukolo sɔrɔ sa munumunu bɛ ka munumunu aw kan maa man k'i jafari ala la dɛ i bɛ dugukolo min kɛ ka taama n'a y'a bila i la sisan o bɛ ɲini a jukɔrɔ wa aleykum salaam. Fardu an ka wuli ni kifaru jate ni maa min ye famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushuru n'i b'a wurudi kiraw jate la 313 n'a y'a sɔrɔ i ka i y'a wurudi su in na n'a y'a sɔrɔ i ka sini tilelafana n'i y'o dɔrɔn de b'i fɛ yen ya sini dɔ bɛna ɲɛ bɔrɛ kelen ni wala bɔrɛ fila n'ala ye min fɔ o don famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushuru nin de ye kisaw ye ɔ moridenw nin y'a ka fɛn ye. فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور 317. الله أكبر. نعم. أما أمنتم يلا أو هكذا سكرتي من مثلا في سماء مثلا من يفهم بسنا أن يرسل حاسبا فيم ببلشك شور ما كاكوتشي عليكم أو ما ستعلمون واجب أو بنا دون لأبيت ما تمج من دو نذيري نك بابا لكان كرمية ولقد كذب الذين والله ما هو ينقلون دي من قبلهم ما منهم كنا ما كافرون فكيف ومن ينقلون دي قالوا تمج من دو كان النكيري نكن نكلكرو مجودي أولم يرى يرى ما كافرون ما سكفلك إلى الطير كتا كنوما فوقهم وسامبه صافات كنوبي با نابكتا أبك la jɔ yɔrɔnin kelen daliba bɛ ka taa wa yaqbidna kɔrɔ ninnu b'u kaman la minɛ maa yumsikuhunna foyi t'u bali binni na illa rahman fana kɛra rahmanu musa kelen ye innahu Allahu akbar amada innahu i k'a dɔn Allahu ta'ala basirun ala ye yeli masa ye bi kulli shay'in ni diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye aman hadha ni ye jin aman hadha alladhi ni ye jin ye di huwa n'o tigilama jundun n'o bɛ se ka kɛ dɛmɛbaga ye ka kɛ kɛlɛbolo ye lakum aw kafiru ye yansurukum n'o bɛ se k'aw dɛmɛ min duni rahman n'a ma kɛ ni rahmanu masa ye innil kafiruna kafiru ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa fi ghururin f'u bɛ marasali kɔnɔ aman hadha alladhi nin ye maa jeni ye yarzuqukum n'o bɛ se ka aw garisɛgɛ in amsaka rizqahu n'ala y'a ka garisɛgɛ sɔ minɛ ka b'aw ma jeni bɛ yen n'o bɛ se ka garisɛgɛ d'aw ma bal o kuma bila laju kafiru ye kana gɛlɛya kɛ fi utuwin u ka yaada kɔnɔ wa nufuriyan n'u ka murutili kɔnɔ yala mɔgɔ min yamshi maa min bɛ taama mukibban a birilen bɛ ala wajhihi a ɲɛda ka bɛ ka kurukutuma ka taa ada o tigilamaa de kannen don wa amman walima maa de kannen don maa min bɛ taama sawiya a jɔlen bɛ ka tilen ni min bɛ kurukutu la n'a bɛ ka taa ni mɔgɔ b'a kunbɛn a bɛ taa kogo de bɛ taa lajɔ o tuma an bolo wa aleykum salaam ayiwa tabarikala a y'a minɛ a den jeni ye ayi kana bila dɛ jeni ye danayamɔgɔ ye ni mɔgɔ fila la nka ye n bɛ ka muso de ɲininka Moribo ni Yago fila bɛ ka kan o tuma ni n'o ye ka bila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛna don olu ma bon a ko ne bɛ ka kuma aw ye a ko famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushuru i b'a kalan kɔrɔn fɛ k'a kalan tilebin fɛ k'a kalan bayanfan k'a kalan kɛɲɛkayanfan i b'i ka hami n'i ka hami i b'i ka hami fɔ ala ye o kɛlen kɔ ɔ i k'i jigi da i.